Malikono malikoka hanaje bagana la mebego belajili oni antuma obisimla mifa production ani ondu teleka dogo kuna fundi keneka ambi septembre kolokli nani na samba flani mugan fla utukalo kle mugani woro samba flani mugan fla anga jamana ministry minka bara nyinsinilu be ani kilea sabatilila malikono ni abefo uma colonel Ismail Wage ale tagamake kata menaka hanga jamana nyamugo utogolani o colonel Asim Guite utagama kumbe feminka odi katinyeda mugoka munu ye usigoro bla ko sababu yake kele kata uluka layini kasika unyeyini kudo anga jamana finitigila ko luka nyemoba na be foma ko chef d'état-major général des armées ni oué général de division Oumar Diaraye utkalo klitan ani wolonfla fogata si klitan woroma hale tagamake kata anga finitigila ko be kala kana ko sabati yoromnuna ale taranya da uluka anga jamana nyemogo utogola ni oué Segu Sivari Gawo Burem Bimba ani Tombouctou otagama yere kumbe feminka hode kata foli lase ye lakana tigila moma anga jamana nyemogo utogola ani fana kasika femfuye mimi sega ke sababu wala sa ubeka bara munke ukasika do fara chesirika o temeni ko fe fana ay ladilikandi finitigila ko mani uri ku ye kalika muta jamana nyonu ka bara damne kuka ugela ku laitu ka utime animi adamadi huluka jushare kuka ufanata bala akilala ka ladilikan wore fana fara ukantuguni ni uri kunyene minima fen kuka ugela kuka ujantu ula kuka na alcooli hanyene minima fen to kuka fokube uke utagalen kula dilika munu dira uma kanga cha ala fenui alla dilika kuka ta bala kuka laini kube sabati sabula kube ukabara kuka atogonyuma kuka osoro hokonnana alibi ay tagamake kata ni yoro ko fole mununa atagara yoro autorité administrative ni religieuse ani coutumière atara olu fana fino kata olu fe ka se ka nyefolike olu yilla kana tigila mogo ka kunyala kunu ye kuna funi me ko ka olu fana ladonia okula ko wala sa fini tigila ko o ka bara bi se ka nye ubulu chugami Jean Kalo Kili Mugani Shegi Samba Kilini Keme Konoton ani Biduru ani Shegi Masina Marala miye bozo ye huluka sigida yorofla ulukun datigelen nyogona sambi woro ani nani hudikera datigenda la ni uwere sababu sorola femi fe oye uka monike yorodori ni abefo uma ko farajalani o sienfe bibi na ayirala ka fo ko dogono sababu yala ni oye usnangwe kuluka wulika jobulu ko foga be sira ke ni sigida flamugo ni nyogonche wani yoro ko folenye mieru ani kanguru ko bemala kumbe uludi ni nyogonche o kum konnana utukalo klebi saba samba fla ani mugan ani fla ni obena taratama dogono ye foka benke ni mugo ko foliu ni nyogonche hukum konnana mi masina préfet ale ko wala sa alibi ni bara nunka bi sekanye ubulo chugamna ko bulu no bla seben ko benake ni sigida ko fole fla ni nyogonche ni o bara were bulu dalindo septembre kolo natenani alahaje Septembre kalo kile folo fogata si akile sabama Algérie kokanko ministri ni abefoma ko aramtan la mamara halina na malila akala jenyere kumbeka buli femika ode kana kuma anga jamana kokanko ministri fe politiki ko kan hani mali alini Algérie fana oluka jeka bara hanuka teria oto obisika sinsin chugamna akani nalini kera atakutan shiginani Madame Boire Félix Sugoni alekuye ministre minka bara nyesinulo nafoloko ta fansira fe Ibrahim Boubacar Keita uka fanga wakati la aleni sumelu bube mega olu bela jeli minena nyokon fe wakati kilena abe sankile akeabo uka mineli sorola femi fe hoyanga jamana finitigila ko uluka minen sankoyi aye bataki bo kanyesi hanga chamanje fanga nyemogomani o colonel Asim Guite ani anga institution au président fana aye bataki kay kanyesi uma aye fen chama fo bataki konnana bakurubala amiseka mifo bataki konnana ayira ka fo ko sambi sabani shigin kale odeke barala wa o sambi sabani shigina ko mi santani kilin kale odeke furuba chala namba fuma ko fonction publique ko nyani aleka baro damne fana ko soramunu kumbe alere alalala kayo olu bela jile ko ka oira kale minele no finisan ko minan kabe na fo nyine kelendo alela aleka semenko ko date ka maga akumana o konnana fana adakla la ka se mo wore fana ka gele amani oye ani mo gomnu fana ni olu dobe kaso kono aye olu fana ka damakasika hakumana o fana ka batakin kono aya yini anga jamana marabago fe ko olu dobe no kuye sanfla nyogona ko gode ke kaso la ko dama maga olu ka kumana adasira olu fana ka kunyama
Madame Siribe Dede Ousmane ni ale ministre min ka baara ɲɛsinin do an ka jamana kalanko ta fan sira fɛ ale point de presse kɛ ni o kɛra septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 o point de presse kɔnɔna na kuma caman fɔra a kɛnɛ kan min bɛ kuma an ka jamana ekɔlidenw olu ka kalanta ko daminɛ na o point de presse yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔna ka don babu la a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin examen wagati la mɔgɔ minnu ni olu fatura bibi na a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin Uma ani école karamɔgɔ ani mɔgɔ minnu fana kun bɛ examen kɛyɔrɔ la ni o ye examen centre directeur ye a dasira olu fana ma minnu fatulen do a kumana olu bɛɛ lajɛlen kan o tɛmɛnen kɔfɛ fana ko mɔgɔ dɔw fana kun bɛ minnu ye sirabakan kasara kɛ examen wagati la a ye nɔgɔya da kɛ olu ye ani docteur Shogel Kukala Mayiga a ye nɔgɔya da kɛ olu ye o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko école ta ka a baara kun fɔlɔ ko bolodalen do septembre kalo tile 16 san 2022 ko bɛ kuma mɔgɔ minnu kan o ye école directeur de o ni a baara ɲɔgɔn ko sabula ko ɲɔni école ta ba yɛrɛ ko ka daminɛ k'u bɛna école so ko ka sanuyaw kɛ yɔrɔ la ka binw bɔ yɔrɔ la fana ka se ka a lasanuya o tɛmɛnen kɔfɛ fana a y'a yira k'a fɔ ko min ye école ta yɛrɛ ko o bolodalen do octobre kalo tile 3 san 2022 a tila k'a ka kuma kuncɛ ni fɛn min a ye foli balasi école karamɔgɔw ma hali bi olu bɛ ka kalan minnu kɛ denmisɛnninw kunna ani u yɛrɛ bɛ gɛlɛya minnu na a ye foli balasi école karamɔgɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ fana a tilala ka laɲini kɛ denmansaw fɛ ani écoledenw fɛ ko hali bi k'u ka u cɛsiri k'u ka kalan kɛ ko sabula ko kalan ko bɛ mɔgɔ nafa Araba utukalo tile 31 san 2022 ni o kɛra Kurula ale bɛ commune min fɛ o de ye ko Bɛndugula ale ni Kita ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 12 de bɛ ni yɔrɔ kofolenw ni ɲɔgɔn cɛ ko so wɔɔrɔ ko olu bɛɛ lajɛlen ko o jiginna nka Ala barika la ko mɔgɔ ni ma to a da fɛ wa ko ni so ninnu k'u ka binni sababu sɔrɔla fɛn min fɛ o sɔrɔla san de a bɛ wagatinin bɔ Gawokaw fɛ yen o kun y'a yira k'a fɔ ko furako dɛsɛ ko kun bɛ u la bi na yirala k'a fɔ ko furako labilala Gawokaw ye ko sababu bɔra sira caman na wa ko utukalo tile 30 san 2022 ko MINUSMA mɔgɔw k'olu tagara ni fura tɔni 1 ani tila ko ka taga ni o ye Gawokaw fɛ yen Embargo bannen ka bɔ Mali la kalo 3 ɲɔgɔnna na Boni ale ni Douentza ni ɲɔgɔn cɛ min ye siraw ye o kun tigɛlen do yen sigida la mɔgɔw la ko sababuya kɛ marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw ye nka bibi na Ala barika la ko sira ko labilala sabula o kɛra utukalo tile 30 san 2022 nka hali bi k'a ɲininen do mɔgɔw fɛ ko dugutagala u ko u janto u yɛrɛ la sabula ko dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka olu tɔ ko ka u lawuli ko mɔgɔw ka u janto u yɛrɛ la utukalo tile 29 san 2022 an ka finitigilakaw olu ni marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw olu kun karila ɲɔgɔn na ni o marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko groupes armés terroristes o senfɛ ko ni waleya in yɛrɛ kɛra yɔrɔ minnu na ko kɛra Tisit mara de la ko bilanw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 2 ko de tora a ko dafɛ ni ye finitigilakaw ka fanfɛla ye wa hali bi an ka finitigilakaw ka yɔrɔ la ko mɔgɔ 8 ko olu de joginna min ye marifa jɛtigɛlikɛla walikɛlaw yɛrɛ ta fan ye ko mɔgɔ 44 k'olu de tora a dafɛ ani u ka minɛnw caman ani u ka bolimafɛn sen 2 ko o fana tiɲɛna utukalo tile 28 san 2022 Yanfoyila mara la ko min ye so dɔ ye ni o kɛra yɔrɔ min yɛrɛ la ko karatu ale bɛ wasulu bali o commune de fɛ ko so dɔ bina ye yɔrɔ in na mɔgɔ dɔw kan ko min yɛrɛ kɛra sababu ye ko mɔgɔ 5 ko olu tora a ko dafɛ o mɔgɔ 5 ninnu cɛla ko 4 kun ye denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 3 ka se san 5 hakɛya ma an lajɛbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra nin Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali la ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la k'an bɛɛ kanu ni an tindo ɲɔgɔn na aw minnu bɛ ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli balase aw ma ani an ka dibila baara kɛbagaw fana an bɛ foli balase olu bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛ o la don wɛrɛ ni Ala ka jɛ